Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugujukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do
Folini tantoli ame olase aw ma ni sanga ina aw minnu sɔgɔlen no janinga kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimila ka bamanankan kibara kɔnɔ la ka kɛ ni wulada in na ye an bɛ tɛnɛ la juye kalo tile 7 san 2025 kunnafoni mun ni walawala caman bɛ kɛ aw ye Mali ani diɲɛ kurukara kan an ka wulada in na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ an ka jamanakuntigi ni ale de fana bɛ AES ka fara ɲɔgɔn kan kulu ɲɛmaaya la bi ale ye laseli dɔ kɛ jumadon k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jalajɛba mun ni a kan ka kɛ AES jamanaw ka jalajɛba filanan ko o bilala desanburu kalo la san 2025 Bamako kɔnɔna la yan nɔ an ka jamana kɔkancaw minisiri Abdoulaye Diop a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko Mali bɛ ka wulikajɔ ni baaraw kɛ an ka jamana ka sebaaya ani fo ka taa se an ka nafa bɛ mun na jɛɲɔgɔnyaw ko an bɛ taa o de siraw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jɛɲɔgɔnyaw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa san ka cɛni daw ka se ka o kɛlɛya yɛrɛ la k'a fɔ yɔrɔ minnu bɛ ji daw la Bamako faaba kɔnɔ ko o ciliw daminɛna a nin waati in na camanba de cira o so ninnu na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ wajulikɛlaba mun bɛ ni o ye Mamadu Dunbiya ye cɛkɔrɔba mun ni a tun bɛ laseli kɛ nin waati in na ni kɔrɔ ani fo ka taa se bana kɛn bɛ ka a sɛgɛn kosɛbɛ ka kɛ ni nin sanga in ye komi demande maaw olu nana ka na u ɲɛ da maakɔrɔba in kan ni o ye an ka wajulikɛlaba in laselikɛlaba in ye nin waati in na ka ala ka a lase diɲɛma ka se ka a faamu bingali wale mun ni maa jugu y'a ta ka da an ka jamana kan ka kɛ ni juye kalo tile fɔlɔ ye CNDH ni o ye kulu mun ni a bɛ adamadenya hakɛ lapasa olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nin wale in kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na kiba ninnu de ye an ka kunnafoni bakuruba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan ka walawala aw ye sɔni an bɛ segin ka na. An bɛ foli kurakuraya ka se aw ma aw minnu sɔgɔn bɛ janin ka fiɲɛ sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko bamanankan kibaraw ladala kibaraw la an bɛna daminɛ ni an ka jamanakuntigi ale ka laseli mun ni a kɛra laseli mun ni a tɛmɛna jamana kɔkancaw minisiri ale ka lecture kɔnɔna la ale bɔra ka kalan mun kɛ jabaranisoba la jamanakuntigi ko a yɛrɛ k'a fɔ ko farafinna cɛɲɛkan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu Confédération des États du Sahel AES an ka jalajɛba mun ni a kan ka kɛ jalajɛ in a tako filanan ye jɛkulu in ka ɲɔgɔn ye filanan ba ko a bolodala ka bila desanburu kalo la san 2025 a bɛna kɛ Bamako kɔnɔna la yan nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin jalajɛba in ko a bɛ kɛ jamana saba in an ka ɲɛta bɛ sirabɔ cogo di ani fo ka taa se jamana ɲɛma saba ninnu ni olu bɛnna bɛnkan kelen kan jamanaw ka ɲɛta o siraw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a yɛrɛ la k'a fɔ cika in kɔnɔ ko jalajɛ in ko bɛɛ lajɛlen ka hakilina de tara a kɔnɔna la an ka jamanakuntigi ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye Burkina Faso jamana ɲɛma capitaine Ibrahima Traoré fo ka taa se Niger jamanakuntigi général Abdurahmane Tiani k'u bɛɛ lajɛlen de bɛnna ka se ka nin hakilina in ta hakilina mun ni jalajɛba in a bilala desanburu kalo la wa ko jalajɛ in ani fo ka taa se jɛkulu in yɛrɛ ka sigikunba tɛ dɔwɛrɛ ye a sigikun belebeleba ye de jamana saba in an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di ka ɲɛtaa siraw bɔ ka AES kɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu la jamana dumanba ye nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo di jamana saba bɛɛ lajɛlen fɛ kiba n'an bɔra o kɔnɔna la an ka jamana kɔkancaw minisiri ni o bɛ tali kɛ Abdoulaye Diop la ale ka laseli sen fɛ Malikura taasira a tako sabanan ORTM jabarani so sanfɛ a ka laseli mun kɔnɔna la ni Abdoulaye Diop a y'i dalamaga Mali jamana bɛ ka baara mun kɛ ha ka ja an ni AES an faralen ɲɔgɔn kan baaraw bɛ ka taa sira mun fɛ ko Abdoulaye Diop a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na k'a da malidenw ni diɲɛma kulo kan a ka kɔrɔfɔw la k'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka an tɔmi sigi mun kan kosɛbɛ baaraw kunba ye jumɛn de yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛtigiya an bɛ ka o baara mun kɛ o ka se ka sabati AES jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o yɛrɛtigiya mun ni a ti taa wulikajɔw ani fo ka taa se jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mun bɛ bolo di ɲɔgɔn ma la Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ko jamana foyi de tɛ anw jugu ye n'a ye k'a fɔ jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni an n'o bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
bara mu n'a bɛ kɛ jamana ka nafa kama baw jamana kuntigi a kun ye sigikan saba ta n'a bɛ wele ko 3 principes ko jamana ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen na an bɛ o sigikan saba in de don bala kosɛbɛ an ka baara bɛ kɛ o de kan baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Mali jamana ka nafa sɔrɔ cogo di n'a ye k'a fɔ jɛɲɔgɔn mu ni an bɛ se ka baara kɛ divertissement an bɛ taa o jɛɲɔgɔn fɛ yen ka diversifier jɛɲɔgɔn fɛn fɛn bɛ yen nɔ ni o bɛ anw nafa an bɛ taa o fɛ yen nɔ wa ko jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali ka yɛrɛtigiya Mali ka nafa ko anw bɛ o de ta fɔlɔ k'o bila bɛɛ ɲɛfɛ jɛɲɔgɔnya bɛɛ ɲɛfɛ an bɛ nafa sɔrɔ cogo di n'o kɛra an bɛ se ka baara kɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen ye an tɛ jamana juguya la wa jamana foyi tɛ yen nɔ ko ni e y'a kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ko an ni e tɛ baara kɛ Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔw la ko an labɛn bɛ ka se ka o jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn mun ye an ni CEDEAO ka jɛɲɔgɔnya ye Abdoulaye Diop a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnyaw ani kumaɲɔgɔnw bɛ to sen na an ni CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a sɔrɔ k'a fɔ AES jamana saba an bɔra CEDEAO kɔnɔ baw an ma an ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ ko an ka bɔ ɲɔgɔnya in kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an n'u tɛ baara kɛ dɛ an bɛ jɛn ka baara kɛ baara minnu bɛ taa jamana bɛɛ lajɛlen ka nafa kama n'a bɛ taa sɔrɔ yakubali kama n'a bɛ taa jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn cɛ k'an bɛ se ka jɛɲɔgɔnya baara bɛɛ lajɛlen kɛ an ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ nka a y'a fɔ k'a perepere tigɛ fɛnɛ ko kumaɲɔgɔn ninnu ta yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ fɛ ka segin CEDEAO jɛkulu kɔnɔ dɛ k'o kuma ka bɔ a la pewu nka kɔni mun jɛlen don o de ye AES jamanaw an labɛnnen don an ni CEDEAO an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa baara ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na Abdoulaye Diop ka kɔrɔfɔ la a yɛrɛ k'a fɔ ko AES an bɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ an ka baaraw bɛ ka kɛ ɲɛtaaba de ye ko o ɲɛtaa misali dɔ ye jumɛn ye lakanako bunakun kan an ye finitigila ka jɛkulu fara ɲɔgɔn kan n'an b'a wele ko force unifiée o baaraw bɛ sen kan sɔrɔ bɔsɔli sira fɛ an ye waribon baaraw bila sen kan waribon mun ni o bɛ na an ka jamana saba ka ɲɛtaa baaraw kɛ k'a sɔrɔ an ma siri jamana foyi la a 100%. hali n'an jamana wɛrɛ bɛ baara kɛ a bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya de ye nka ko anw yɛrɛ ka se ka wuli an kolo la o de la an ye waribon in bila sen kan waribon minnu bɛ kɛ AES ka baaraw kɛ ko kungelena ye jumɛn ye hakilina ye jumɛn ye AES jamanaw an ka se ka don an kolo la an ka se ka baara kɛ jamana saba in ka ɲɛtaa kama kɛba an bɛ taa kiriko bunakun kan an ka CNT maa mun ni wasaden kɔrɔ dɔ fɛnɛ wa ni a bɛ CNT kɔnɔ ni o ye Mahamadu Awa Gassama ye nin waati in na ni ale lasagolen bɛ Côte d'Ivoire kiiritigilamɔgɔw fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka jamana kiriko minisiri ba mun bɛ yen nɔ ni minisiri kɔrɔ don Maître Mamadou Ismaïla Konate ale ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛlen k'a lakodɔn baw u b'a fɔ u ka lapasalikɛla jɛkuluba mun ma ko baro a b'o kɔnɔna la Faransikaw bara ni maa kofɔlen a yɛrɛ la k'a fɔ a ka dɔnta ka bon kosɛbɛ cogo min na kiriko bunakun kan ko ale de ye laseli kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ Mahamadu Awa Gassama a ka sɔrɔnali don bagaw la a bɛna an ka wasaden an ka CNT maa ye ka a lapasa k'a sɔrɔnali don ni kiri mun ni Côte d'Ivoire kaw bara ni a binnen bɛ a kɔnɔ bi bawo a yɛrɛ la k'a fɔ ko Côte d'Ivoire finitigilakaw k'u ye Mahamadu Awa Gassama ka a lasago k'a to a kun taara Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ci dɔ senfɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ k'a kun taara sangafo de la nka k'a segintɔ la pankulu wuliyɔrɔ la ni o ye Houphouët-Boigny ye Abidjan ko u taara a minɛ nin waati in na ko k'a lasago ko jalaki min binnen don a kan ko a ye jamanakuntigi k'o dɔgɔya ani ko ka maaw wele ka taa juguya baaraw la n'u b'a wele ko incitation à la haine ani ko fo ka taa se ko a tun bɛ fɛ ka institution ni o ye foroba cakɛda dɔ ye ko ka dankari kɛ o la nin waati n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko o jalaki min binnen don Mahamadu Awa Gassama kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ k'u kɛn bɛ k'a lasago nin waati in na ko mandat de dépôt k'a ka kiiri bila mɛ ka décembre kalo kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin avocat in ni sɔrɔnadonbagaba in ni an ka jamana minisiri kɔrɔ don fɛnɛ wa ko n'a bɛ kiiriko bunakun dɔn kosɛbɛ ale da donnen nin kooriko in na k'o bɛna kɛ paraɲɛba ye k'o bɛna kɛ koba ye nin sɛbɛnfura in kɔnɔ sɛbɛnfura mun ni Mahamadu Awa Gassama ni a kɛn bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ o la an bɛ don min na ko bi kɛba n'an bɔr'o la an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw tun ye fɛɛrɛ dɔ ta yaasa samiya min donnen filɛ nin ye ji kana tiɲɛni kɛ maaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ka tɛmɛ ni san tɛmɛnenw ye ji ye tiɲɛni mun kɛ ka se ka dɔ bɔ tiɲɛni kɔlɔlɔw la o de siratigɛ la an ka jamana premier ministre ale tun ye baara dɔw nun don baara minnu bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu sigilen bɛ jitɛmɛ sira la baw k'u bɛɛ b'a kalama k'u bɛ sosoribugu de jitɛmɛ sira fɛn fɛn bɛ yen nɔ Bamako faaba kɔnɔna la yɔrɔ belebelebaw la ko ka se ka o jitɛmɛ siraw k'o labɔ o de kɔnɔna la so minnu bɛ a la ko sɛgɛsɛgɛli tun y'a yɛrɛ k'a fɔ so 200 ɲɔngo hakɛ olu de tun yera minnu kan ka ci ko an bɛ don min na ko bi ka sanga ni nin waati in ye o so 200 la ko 150 hakɛ ko olu bɛɛ lajɛlen cili baaraw daminɛna ka ban wa ko
kɛmɛ sira la an bɛ se k'a fɔ 85 o kɛra nin wale in na ni so tun ye 100 ye 150 hakɛ olu cira an bɛ don min na ko bi ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye minisiriso min bɛ dugukolo ko kɔɲɔw kunna ani fo ka taa se ale ka bolofara mun bɛ sigida 4nan kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ka daminɛ wɛnko kow la ani fo ka taa se sigida 4nan kɔnɔ cili kun kan ka kɛ yɔrɔ fɛn fɛn na k'o bɛɛ kɛra ka ban ko wa ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana ɲɛmaaso u bɛ ka wulikajɔ mun kɛ an ka se ka kunbɛli kɛ kɔlɔlɔw la yanni kɔlɔlɔ ka na bamananw b'a fɔ ko bilankɔrɔ ɲɛ tɛ gan ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ an ka se ka san ka cɛnniw ka u kunbɛn nin cogoya in na ka jitɛmɛsiraw k'u labila ji ka tɛmɛsira sɔrɔ ko nin hakilina in bɛ don o de kɔnɔ yaasa ɲina samiya in kɔnɔna la cɛnni da kana kɛ maa si bololafɛn kana tiɲɛ ha ka ja ni kana to samiya cɛnni daw la kɛba n'an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa CNDH ni o bɛ tali kɛ jɛkulu la jɛkulu mun ni olu bɛ adamadenya hakɛw la parce que an ka jamana kɔnɔ jɛkulu y'a yɛrɛ k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ commission nationale des droits de l'homme ko olu bɛ diɲɛmaa de wele ka wale kɔn wale mun ni maa ŋaniya jugu ni jatigɛ wale tigilamɔgɔ y'a ta ka a ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw fo ka taa se jamana maa nanama sumalenw ni o ye civil ye ka kɛ ni juillet kalo tile fɔlɔ ye ko maa ŋaniya jugu ye bingali wale mun ta ka ɲɛsin an ma ko ka a wale kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na CNDH ka kɔrɔfɔw la k'u ye wale in ta ka ɲɛsin jamana yɔrɔ 7 ma ɲɔgɔn fɛ ko o de kɔnɔna la jɛkulu in ni o ye adamadenya hakɛ lapasali jɛkulu ye k'u bɛ nin wale in kɔn wale cɛjugu in k'a kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na wa k'u bɛ wele bila diɲɛmaa ma maa minnu bɛ kiriko bunakun kan diɲɛ kurukara kɔnɔ u ka se ka maaw jalaki maa minnu nɔ mana ye nin wale jugu ninnu na ka u ɲini k'u wele bɔgɔ jeninen na ni ka u jalaki u ni jalaki min ka kan ka gɛrɛntɛ bi u kan ni gɛrɛntɛ min ka kan ani fana k'u bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen wele mali population maa nanama sumalen bɛɛ lajɛlen ka fara fintigilakaw kan ka cɛfini tabagaw dɛmɛ u bɛ baara mun na ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko adamaden ka hakɛ lapasali adamaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kan ka lapasa k'o kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen de kunkanko ye mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen k'u bɛ bɛɛ wele bɛɛ lajɛlen ka i fara ni wulikajɔ n'a ɲɔgɔnko kan yaasa maanifin ka hakɛw kana buruja kɛba n'an bɔr'o kɔnɔ kalanko bunakun kan an b'a ye k'a fɔ an ka dɔnkilidalamuso ni o ye Bigini Bagaga ale mun ni a taara ka taa baccalauréat ka taa bagi kimɛli kɛ ɲina san kɔnɔna la ni wale in a yera wale ɲumanba ye a yera maa mun fɛ maa mun n'a galabu fununen don kosɛbɛ k'u b'o ye musoba in bolo muso mun ni a kɔrɔbalen o bɛɛ la ta k'a fɔ ko kalan ka gɛlɛ kɔrɔbalen waati de walima maa mun bɛ baara wɛrɛ n'a fɔ dɔnkilidalaw ɲɔngo u kɔrɔbalen k'a fɔ k'u ka taa segin ka taa kalan kɛ k'a ka gɛlɛn kosɛbɛ ko nin hakilina k'a kan ka fo kosɛbɛ an ka lapasali jɛkulu mun bɛ yen nɔ n'olu bɛ kalanko bunakun kan ni o ɲɛmaa dɔ ye Mustafa Gite ye secrétaire général ni ale ye SNEC ɲɛmaa ye SNEC ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ nin wale in tare ko nin wale in ye nisɔndiyakoba ye olu bolo k'a bɛ u hakili jigi musoba dɔ la musoba mun ni a ye kalanko hakɛw la pasa ni ale ka wulikajɔ ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka kalan ko musoba ka wulikajɔ ko Bigini ka nin wale min hakili jigin o de la ka yɛrɛ k'a fɔ maa ti kɔrɔbaya kalan ma i bɛ baara fɛn fɛn na i bɛ se ka kalan kɛ ko kalan de ye siniɲɛsigi ɲuman sira bɔli ye adamaden ma kalan bɛ mɔgɔ hakili dayɛlɛ wa a bɛ maa bila sira caman fɛ ko nin wale in ko olu nisɔndiya bɛ olu mun ye kalanko lapasali jɛkulu ye k'olu tɛ foyi ye nin kɔnɔ nisɔndiya kɔ wa foli ni tantoli u b'o de ta ka ɲɛsin musolaka mun ma ale mun sera ka galabu foni sɔrɔ ale mun sera ka wulikajɔ sɔrɔ ka se ka taa bagi kimɛli baaraw kɛ k'u b'o de ɲini an ka seko ni dɔngɔ tigilamɔgɔw bɛɛ fɛ ha ka ja maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni olu ma se ka kalan sɔrɔ ka sifinnaka ka sabu kɛ gɛrɛntɛw walima gɛlɛya wɛrɛw ye ko u kɔrɔbalen u b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka ni ɲɔngɔ misali ta ka se ka taa sɛbɛnfuraw ɲini ka taa kalan kɛ kalan mun ko ni olu bolo o de ye jamana ɲɛtaa baaraw ye keba n'an bɔr'o kɔnɔ an ka jamana la wajulikɛlaba mun bɛ yen ni o ye Mamadu Dunbiya ye keba kabi an fitinin an bɛ nin cɛkɔrɔba in an b'a ka wajulikaw mɛn cɛkɔrɔba mun ni sunkalo kɔnɔ ani fo ka taa se waati tɔw ma a bɛ maaw bilasira a bɛ ɲɛfɔli kɛ maaw ye kominde mande maaw Monsieur Keita ale a nana Bamako kɔnɔna la ko k'a ɲɛ da cɛkɔrɔba in kan k'a bɛ lahala min na ko bi baw a bɛ waati jan bɔ kɔrɔ ka sɛgɛn kɔnɔ baw bamananw yɛrɛ ko kɔrɔ yɛrɛ ye bana ye kɔrɔ ka sɛgɛn kɔnɔna la k'a tɛ ka se ka baaraw kɛ n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na a tɛ ka se ka wajuliw kɛ a kumakan dɔgɔyara ko olu nana ka na ɲɛ da an ka cɛkɔrɔba kan ni ka kibaruya lase kominde mande maaw bɛɛ lajɛlen ma cɛkɔrɔba bɛ lahala jumɛn na bi kibaru tɛ fan fɛ
Mamadu Doumbia ka denbaya kɔnɔna la an y'an ka mikoro galamani kuma galamani sɛmɛ maa kofɔlen ninnu na ni o ye Keyita ye ani fo ka taa se cɛkɔrɔba ye duwabukan mun fɔ bi an bɛ taa fan fɛ kibaruya ka jɛngɛw lajɛ. An bɛ foli ni tantoli lasaw ma ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no jani na k'a fɔ ye ko an bɛ tɛnɛ la donc bi sɔgɔmada in na ka kɛ ni tɛnɛ donya ye an sera an ka cɛkɔrɔba ma ni o ye Mamadu Doumbia ye. Mamadu Doumbia ni ale kofɔra jamana in kɔnɔ kuma la ni maa b'o fɔ maa ye tuguni cɛkɔrɔba mun n'a y'a ka diɲɛnabɔ bɛɛ lajɛlen kɛ wajuli la ka maaw kunnafoli ka maaw bila ala ka sira kan sunkalo kɔnɔna la an fa a ye kumakan mun di maaw ma a y'u nafa a ye ladilikan mun di alisilamɛw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya sunbagaw a tun bɛ kuma mun fɔ a tun bɛ kɔrɔfɔ minnu fɔ bɛɛ lajɛlen y'o mɛn nka ka kɛ ni dali masa ka kow ye cɛkɔrɔba a kɛɲɛna bi o wajuliw bɛɛ lajɛlen na ka sabu kɛ bana ye bana mun ni a b'a la a bɛ sangani bɔ bi an b'a dɔn k'a fɔ maliyɛn caman ye cɛkɔrɔba ka bana mɛn bana in a lahala bɛ cogo di bi cɛkɔrɔba a bɛ tare fɔ a bɛ alihamudulilayi fɔ bawo limaniya jɔn don a y'a ka diɲɛnabɔ kɛ ka maa mun ka ci lase ni o ye dali masa ye n b'a dɔn a bɛ waati min na i ko bi a limaniyalen don nka fɛn mun y'an balimakɛ ni o ye Keyita ye ka bɔ Maninkala ale nana sɔgɔmada in na ka na ɲɛda cɛkɔrɔba kan ko dakurunya filɛ b'a bolo ka se diɲɛma ma diɲɛma ka se k'a dɔn bi bi in na an fa Doumbia a lahala bɛ cogo di a bɛ eta jumɛn na k'o fɔ diɲɛma ye diɲɛma ka se k'a dɔn ani ka wele bila halisa alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ alisilamɛya kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw mun ni dali masa y'a fɔ nafa mun b'a la jɔyɔrɔ mun b'a la cɛkɔrɔba yɛrɛ y'o caman fɔ aw ye a y'o faamuya an bɛna kɔrɔfɔ di Keyita ma a ka se ka kuma dakuruɲɛ fila min bɛ a bolo ani folikan min b'a bolo ni waati in na ni welewelekan min b'a bolo ka ɲɛsin Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma maliden bɛɛ lajɛlen dakuruɲɛ kelen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amara ne kɔni fana bɛ foli kɔsage ma ka sababu kɛ maninkakan na a bɛ fɔ ko i mana mɛn jɔnni kunnandi ko a bɛ fɔ k'i sababu ɲuman o sababu la ne kɔni nana se Bamakɔ yan bi Ɲamakɔrɔ mɛ yanni ka se yan n nana Tanbe Jani fɛ ka i ka ɲɛmɔgɔ sɔrɔ a ka biro la n kɔni nana sɔrɔ a bɔra ka sɔrɔ k'a bɔla a ma mɛn n fana ye n sigi k'a kɔnɔ ka sababu kɛ mɔgɔ nakun o ka fisa ko bɛɛ de ala kɔni y'a kɛ a ye fana a kɔmɔgɔw ye n bisimila ye n ye n sigi sanga damadɔ Kasimu yɛrɛ nana o la n ye kibaruya da a tulo kan a fana ye Amara bila ka na n sɔrɔ Doumbia fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ ka so kɔnɔ walasa n nakun ye min ye n ka se ka dantigɛ diɲɛmɔgɔ ye Doumbia kanubaga minnu bɛ an ka sigi kɔnɔ ka daminɛ Bamakɔ yan fo ka taa se Manden lamini bɛɛ a kanubaga minnu bɛ yen olu ka se k'a lɔn k'a fɔ aya ne nakun ye min ye nin ye ne siɲɛ filanan di Doumbia ka so kɔnɔ yan nka ala barika la bi bana tɛ a la mɛ Alahu Taala yɛrɛ y'a fɔ alikuranɛ kɔnɔ ko ale Alahu Taala ko an m'a ye wa alam taraw anna kalakinahum ko an m'a ye ko ale Alahu Taala bɛ an nagasi cogo min na danni kɔnɔ hali n'a ma kɛ ni bana de donc o kɔrɔ ye kɔrɔ bi dɛsɛ i senako la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni bana yɛrɛ de Doumbia bi an t'a fɔ bana b'a la bana foyi foyi tɛ Doumbia la mɛ a y'a se kɛ ala ko min na aya kɔrɔ nana a dɛsɛ a filɛ o dɛsɛ de sigi kɔnɔ ni o la ala barika la ne fana kɔni y'a laɲini kana ɲada kan bi mɛ n fana y'a laɲini ye min de a se ka tɛmɛ Kasimu ka arajoso fɛ walasa a ka se ka kumakan na se Mandenka in ma minnu bɛ yen ni Doumbia kanu bɛ i la i n'a fɔ ne yɛrɛ bɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu t'a kunnafoni dɔn i ka se ka kunnafoni dɔn ala barika la Kasimu a fana ye n fa Amara Berti bila ka na n sɔrɔ Doumbia ka yɔrɔ la yan hakilina min b'an fɛ an ka se k'o yira diɲɛmɔgɔ la ka daminɛ Bamakɔ yan ka taa se Doumbia kanubaga minnu b'an fɛ Maninkala a bɛ lihala min na i k'a lɔn Doumbia dɛsɛra a ye ala ta de kɛ fo ka se dɛsɛ ma n'o tɛ bana t'a la bi wa a bɛ dɛnɛ ko ɲuman fana la o kama n nakun ye o de an fanfɛla mɔgɔw k'a la ko lɔn Amara ne kɔni bɛ foli d'i ma ka foli di Kasimu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ min ye an fana ka arajo Manden directeur di n'o ye Lagare de ale de bɛ kɛ sababu ka Kasimu ka kumakan na se an ma lihala bɛɛ lajɛlen na ne ka foli bɛ Lagare fana ye a n'a baara ɲɔgɔn bɛɛ Magan Keyita ani Hawa Kante ka taa se n yɛrɛ tɔgɔma ma Umaru Dabo donc ka taa se olu ma Doumbia fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko k'a ka foli lase Kampenali mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma ani Kampenali lamini bɛɛ
an bɛ sigida min fɛnɛ kɔnɔ u fɛnɛ kɛlen don ka Dunbuya kanu n bɛna tumana min na minnu bɔra n ka nali kalama o fɛnɛ k'u ka foli fɔ Dunbuya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni nana o la ka ɲininka n fɛnɛ tɛ se ka n nakun dogo Mandeke ye jango ka daminɛ Bamakɔ yan fo ka taa se Maninkala ma hali bi hakilina min mana k'i yɛrɛ fɛ i k'o da nin kan ka kuma di Dunbuya ma a hakilina min mana kɛ ka folikan min lase a kanumɔgɔ ma ani duwawu a k'o fɔ a mana kɛ hali n'a kɛra dakurunya 2 de n'a y'o fɔ o b'an wasa Amara o kɔni o ne fɛnɛ ka laɲini de hakɛto bɛ kuma kan sɔli ala Muhamad. Ayiwa o bɔra ka Keyita ka kɔrɔfɔw mɛn sisan Mande n'a lamini ani maliyɛnw bɛɛ lajɛlen cɛkɔrɔba bɛ lahala min na a bɔra k'a fɔ aw ye sisan ko a bɛ kɔrɔ ka lahala bolo ani Dali Masa ka diɲɛnatigɛ diɲɛnabɔ cogoyaw bawo diɲɛnabɔ ye kuma o kuma ye sifinnaka waati bɛ yen funankɛnɛ waati bɛ yen maakɔrɔbaya waati bɛ yen maakɔrɔba tɛ se ka kɛ i n'a fɔ funankɛni nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ bɛ yan nɔ hali n'a sɔrɔ kuma ma nɔgɔ a ma se ka kuma fɔlɔ n'a fɔ a tun bɛ kuma aw ye cogo min ka sababu kɛ kɔrɔ ka lahalaw ye nka an bɛna kɔrɔfɔ di a ma duwawudon min bɛ a ye ani fo ka taa se kɔrɔfɔ kuncɛ kuma min b'a bolo ka kɛ maliyɛnw ye ani duwawudon kan min bɛ cɛkɔrɔba ye an bɛ kɔrɔfɔ di cɛkɔrɔba ma a ka se ka o kɛ aw ye. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ni an yɛrɛ janya ko ye ni digɛra min na o de bɛ ɲɛnajɛ komi sababu fɔlɔfɔlɔ min ye an wele Manden yan Amara don Amara Berti a ko an ka di a ye o ya an ka nɛn ta ka da o ka da ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan nka n'i bɛ ko min ka di ye i b'a tɔgɔ da ko bɛɛ la ale y'an ka Mali tɔgɔ da teriya la o dun ka ɲi ani jɛɲɔgɔnya o tuma an fabalen kɔrɔ ne yɛrɛ tun b'a dɔn fewu ko Manden ko fɛn ka arajo Kasim ka arajo a bɛ ba kɔfɛ yan Jani kɔni a bɛ yan an bɛ daɲɛ fila fɔ ni Ala sɔnna ka daɲɛ fila da a ka foli kan ni Ala sɔnna na an jɔra dɔ wɛrɛ kan don min na an b'o kɛ ni Ala sɔnna o tuma Ala ka an ni sababa bɛ Ala ka ni sababa bɛ Ala k'an bɛɛ kisi Ala k'an bɛɛ tanga Ala k'an bɛɛ kira ka jɛmɛ Ala k'an laban ɲa an kɛra sababu ye Ala ka duwawu minɛ diyara an ye Ala k'aw ka jama kan bɛɛ Ala k'aw se bɛɛ Ala k'aw se bɛɛ Ala ka duwawu minɛ an bɛ nin bɛ wasa kɛ nin bɛ soma ka sanga bɔ ka sababu kɛ i kanubagaw bɛ Maninkala u t'i kunnafoni sɔrɔ la n kɔni fana wuli kun ye bi kana se i fɛ yan walasa Kasimu ni a ka baarakɛlaw u ka se k'an ka kunnafoni lase Maninkala kɔnɔla bɛɛ ma o la ne kɔni Ala barika la i ye min fɔ nin ye ne wasa a ka ca la nin bi kanubaga to ye wasa o la an kɔni bɛ kuma di Amara yɛrɛ ma a ka kuma kun tɛ nin bɛ wasa kɛ hali bi ka foli di Amara ma Ayiwa an bɛ foli di an ka cɛkɔrɔba ma ka foli di Keyita yɛrɛ ma k'a ɲini Dali Masa fɛ halisa a ka cɛkɔrɔba a k'a mɛn an kɔrɔ a k'a sɔn sijan ani kɛnɛya la ka mɛn ka duwawu kɛ malidenw ye ka duwawu kɛ an sifinnakaw ye cɛkɔrɔba an bɛ duwawu kɛ halisa Ala k'a sɔn sijan ani kɛnɛya la Ala k'a mɛn an kɔrɔ Keyita k'i yɛrɛ fo ka Manden n'a lamini bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ sɔgɔ Jani ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na u bɛɛ lajɛlen fo donc k'a fɔ ko ni ne tun ye kɔrɔfɔw ye ka na a yira Mandenkaw bɛɛ lajɛlen na cɛkɔrɔba bɛ yan nɔ baasi t'a la Dali Masa ka kɛta kɔfɛ baasi foyi t'a la donc an bɛ duwawu don kɛ Ala ka sɔn sijan ani kɛnɛya la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn tun bɛ k'an lamɛn nin waati in na k'u k'an bɛn. Kiba an bɛ taa marabolo kɔnɔna kunnafoliw la Segukaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ maa minnu bɛ bagi correction kɛ ko maa minnu bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na Segukaw bara ko olu ka musaka mun kan ka d'u ma k'o ma sɔrɔ o de la ko gɛlɛya tun bɛ yen ka daminɛ ka kɛ ni jeudi alamisa jeudi kalo tile 3 ye nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko kunnafoni a tɛmɛna bɔlɔlɔsira sanfɛ nka kunnafoni tilala ka sɛbɛntiya lapasali jɛkulu dɔw ka ɲɛmaaw fɛ ko bagi correcteurs minnu bɛ correction kɛ minnu bɔra dugu wɛrɛ ka na Segukaw bara
k'u ka musakaw ma sɔrɔ bafulabɛkaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko siman sɔngɔ gɛlɛyamɛ kosɛbɛ nin waati in na ka sabu kɛ bamanciya wale mun ni a ye Kayi mara sɔrɔ ni bafulabe fan dɔ siman feere usine dɔ ye gɛlɛya sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka siman feere yɔrɔ mun bɛ yen nɔ usine minnu b'a wele ko ganguteri ko o de la nin waati in na bafulabe kɔnɔna na siman tɔ min tun bɛ feere 17,000 k'a yɛrɛ sɔrɔ 20,000 na an bɛ don min na ko bi keba mɔbitikaw bara ka kɛ ni juye kalo tile 7 in ye o y'u ka jɔnjɔn yɛlɛli baaraw kɛ jɔnjɔn yɛlɛli mun ni laada don kalo tɛnɛ fɔlɔ n'a bɛ kɛ an ka jamana cɛkɛdabaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la ko o baaraw kɛra baara mun fɛnɛ ni a bɛ don u ka sifinnakaw ani don minnu bɛ ka kɛ fasoden ɲumanya don ye n'u b'a wele ko journée citoyenne o ta ko 44nan kadara kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kalo in bonya kun dalen don ka da a silamɛw ka jɛkulu kɔrɔ o conseil islamique yaasa olu ka se ka duwawu don ani bɛn ni kɛlɛya sira bɔ ka ɲɛsin mɔbiti marabolo ka den bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ wele ka na bɛn ni kɛlɛya ma a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ in ɲɛmaya kun bɛ mɔbiti marabolo ɲɛmaa bolo ni o ye général de brigade dawuda danbele fɔ ka taa se maa camanba kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ belebeleba min kɔnɔna la kayikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ olu fana y'u ka jɔnjɔn yɛlɛ baara kɛ ka kɛ ni tɛnɛdonya ye nɛgɛ kanɲɛ 7 tɛmɛni sanga 30 ye u ka conseil régional o ɲɛmaayaso kɔnɔna la kɛnɛ mun n'a ɲɛmaaya kun bɛ Kayi conseil régional ɲɛmaa ni o ye Banjugu Jawara ye fɔ ka taa se marabolo ɲɛmaa camanbaw olu tun bɛ nin kɛnɛ kan kɛnɛ mun n'u taara an ka jamana jɔnjɔn ka a bonya ani bonya mun ka kan ani fɔ ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma ha ka ja marabolo bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka wulikajɔw kɛ jamana ye ani fɔ ka taa se fabadenya ni o ye jamana kanu ye ka o lami jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen dusukun na keba an ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la an bɛ taa senegalikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko senegalikaw ka cɛkɛda mun bɛ yen nɔ ni o bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ha ka ja taji ani gazi ko olu yɛrɛ k'a fɔ ko taji ni gazi k'a bɛ ka taa ɲuman fɛ minisiriso mun ka ca ɲɛsilen don dugu jukɔrɔ nafolo ani fɔ ka taa se kuranko ni fɛnw ma ale yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni nin waati in ye k'u ka taji nafolo yɛlɛla kosɛbɛ ka kɛ ni sefa wari dollar wari 2 ani kojan ko bɛɛ lajɛlen de farala u ka taji sɔrɔ ko bunakun kan ka kɛ ni san 2025 ye ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ko dugujukɔrɔ nafolo ha ka ja taji ni gazi ko a bɛ ka jamana nafolo bugu wa a bɛ ka taa sira ɲuman fɛ jamana ɲɛmaayaso k'u ka wulikajɔ kɔnɔna de y'a to taji a bɛ se ka taa jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la bawo ko a bɛ ka musaka min ladon a musaka da gosi ka bon kosɛbɛ Nizerikaw bara u ka jamana kɔnɔden mun bɛ yen nɔ ni o ye Amadu Labo n'u b'a wele ko Maraya ni ale b'u ka conseil kɔnɔna la conseil mun u bɛ cɛfɔ ani kanbɛ la Niger jamana kɔnɔna la nin waati in na u ye jɛkulu mun sigi sen kan ka kuma jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ni maa ko fɔlɔ ni o ye Amadu Labo ye ko a y'a yɛrɛ k'a fɔ ale kan ka musaka mun sɔrɔ a ka baaraw kɔnɔna la jɛkulu in kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ a ka indemnité ma ko n'a bɛ taa jɔ 60 ɲɔngo la kalo kɔnɔna la ko a ye a nafolo bɛɛ lajɛlen ta ka a bila jamana waganɛba kɔnɔna la a bɛ waati fɛn fɛn kɛ ni conseil in baara kɔnɔna la k'a bɛ nafolo fɛn fɛn sɔrɔ k'a b'a bɛɛ lajɛlen ta k'a bila jamana waganɛ kɔnɔna la k'o kɛ misali ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ jamana ye bɛɛ k'o kɛ bawo ko jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi a mako bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la Togokaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen tɛmɛnen kɔfɛ nisɔngoya taama mun kɛra Togokaw bara ka ɲɛsin jamana marabaga Fɔr Ɲasinbe ale ka fanga ma ko kiiri tigilamɔgɔw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u ye wulikajɔw dabɔ yaasa maa 7 mun ni olu ni tora nisɔngoya taama sen fɛ ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ko la k'a kow bugunatigɛ maaw ka se ka dɔn maa minnu ni u ni tora Togo faba kɔnɔ Lome nisɔngoya taama yirali sen fɛ kun jumɛn de kɛra u fagakun ye ani fɔ ka taa se maa fɛn fɛn nɔ mana ye o ko la u ni mun ka kan ko kiiri tigilamɔgɔw bɛ o wulikajɔw de la diɲɛ kɔnɔ jamana jɛkulu mun ka ca ɲɛsilen don adamadenya akɛla pasaliw ma Amnesty International ani fɔ ka taa se jɛkulu dɔw ma k'olu yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ nin sɛbɛnfura in ka a lajɛ ko ɲuman yaasa sɛbɛnfura in kun ka se ka cɛ maaw ka bila u ka akɛw kɔnɔ Senegalikaw bara u ka dɔnkilidala mun bɛ yen nɔ ni o ye Akon ye ni ale kun kɛn bɛ ka hakilina ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna dugu bila sen kan ko Akon City baara mun ni a fara biriki den fɔlɔ yɛrɛ kun dara ka kɛ ni san 2020 ye ni a baaraw kun kan ka cɛ ka kɛ ni san 2024 yɛrɛ ye a yɛrɛ la k'a fɔ
ko ni baaraw ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ baw ko walima ko a baara yɛrɛ bɔra ma pewu ka kɛ ni nin waati ɲɛ ko kan kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna dugu sigi dugu mun n'a bɛ kɛ dugu belebeleba ye wa n'a bɛ kɛ dugu duman ye n'a ni Senegal faaba tun bɛ kɛ kilometiri 100 hakɛ a tun bɛ ka a sigi hectare 800 de la a yɛrɛ la k'a fɔ ko ka kɛ ni nin wale in de ye ko musakaw ma sɔrɔ walima musaka mun kun kan ka bɔ o musaka bɛɛ lajɛlen ma se ka sɔrɔ ka kɛ ni nin waati in ye o de la ko nin dugu in ka projetw a hakilina ko a bɔra ma an bɛ don min na ko bi fo ni don nataw la ni kuma wɛrɛ nana fɔ a kɔnɔna la ko nɔ tɛ ka kɛ ni nin sanga in ye a kun fɔra ko dola wari miliyari 6 kun kan ka don dugu kofɔlen in dilanni sigili la u ka dɔnkilidalaba Akon fɛ nka ko ka kɛ ni nin waati in ye ni dugu in a projet baw a bɔra a ma fo n'a kɛra don nataw la n'u ye waati kura bɔ a baaraw kɔnɔna la Kenya jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa ni o ye William Ruto ye wulikɛlen a kama bawo maa dɔw bɔra k'u ka nisɔngoya yiraliw kɛ nisɔngoya yirali minnu u bɛ ka sɛbɛn furaw ni o ye pankartu ye k'o yɛrɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma ko a bɛ fɛ ka wari min kɛ a bɛ ka waati min kɛ fanga la a bɛ k'i daga jamana kɔnɔ ko a ka kan a ka fanga bila ka fanga to maa wɛrɛw bolo bawo ko a mɛnna fanga la ko fanga bɛ ka kɛ manda unique ye k'a ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ a ka se ka yɛlɛma don fanga cogo la ka maa wɛrɛw bila ka na olu fana ka se ka fanga mara Kenya jamana kɔnɔ keba Ikranikaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ka kɛ ni sibiri ni kari su ye ko Irisi ye susuli ta ka ɲɛsin Ikranikaw ma ko Irisi ye drone baden de fili Ikranikaw bara drone mun ko n'a kɛra sabu ye ka mɔgɔ camanba de bɔnɛ a nin na maa mun dɔ ye maa nanama sumalo ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko drone ka susuli a kɛra Ikran duguba dɔw kɔnɔ yɔrɔ mun n'o dɔ bɛ tali kɛ Kharkiv la Zaporizhia fo ka taa se Mykolaiv jamana o sigidaw kɔnɔna la Amérique jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ u ka yɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Texas ye Texas kɔnɔ san ka cɛni lawutaba dɔ de kɛra n'a kɛra sabu ye ka mɔgɔ 70 hakɛ ka o bɔnɛ a nin na nka a yɛrɛ la k'a fɔ maa sata dɔ bɛ se ka fara o kan ko in kɛra ka kɛ ni karidonya de ye ni maa tun ye maa 70 ye nka ko cɛni da bonyana cogo min na ani fo ka taa se u y'a ye k'a fɔ ji in nana ni fanga ye ko dɔ bɛ se ka fara halisa maa 70 minnu fure tora maa dɔw fana bɛ yen nɔ olu ɲɛmatonnen don ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka olu ko u lakodɔn keba an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ an ka bilankɔrɔ soba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye SMS ye olu ka ɲɛma Isaka Kone ko a y'a ka nisɔndiya yira bawo ko farikolo ɲɛnajɛ baara dɔ kun sigira sen kan an ka jamana cakɛdaw olu ni ɲɔgɔn cɛ farikolo ɲɛnajɛ mun ni a kɛra Stade Mamadu Konate kɔnɔna la a hakilina kun ye ka se ka bɛn ni kɛlɛ kɛ wa farikolo ɲɛnajɛ jamana baarakɛlaw ni cakɛdabaw u ka farikolo ɲɛnajɛ kulu kun tɔgɔ dan bɛ olu de la wa ko ni farikolo ɲɛnajɛ ka a kun cɛra ni kunbɛcogo cɛɲi ye kunbɛcogo mun kɔnɔna la ni farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu mun tɔgɔ dan bɛ aéroport la olu de wulila ni jɔyɔrɔ saraba ye 100,000 o ni jɛkulu tun bɛ ɲɔgɔn na u ye olu dasi ko nin nisɔndiyako ye Isaka Kone ale ka kɔrɔfɔw la ko nin bɛ bɛn ni keleya misali ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna la musow ka farikolo ɲɛnajɛ keba kan féminine o baara mun ni a bɛ ka kɛ nin waati in na Marokukaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko Maroku ni Zambi olu ye filani bin kɛ bɛɛ lajɛlen ka kuru 2 ka kɛ ni groupe A kuluba olu ka baaraw daminɛni ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin baara in kɛra ka kɛ ni sibiri juillet kalo tile 5 ye ko farikolo ɲɛnajɛ mun ni musolakaw kan ka a kɛ a baaraw bɛ sen kan an ka jamana yɛrɛ olu kan ka na bɔ nin waati in na ka kɛ ni bidon ye yaasa ka se ka taa musow ka farikolo ɲɛnajɛ ka taa u jɔyɔrɔ fa a kɔnɔna la n'an bɔra o kɔnɔna la halisa farikolo ɲɛnajɛ bunakun ka kɛba Ghanaianw ka farikolo ɲɛnajɛ sennadolanci mun bɛ yen nɔ ni Ghanaian ka den de don a yɛrɛ la k'a fɔ ko Thomas Partey ko jalaki binnen don a kan nin waati in na ale tun bɛ Arsenal jamana kɔnɔna la ka sennadolanci kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko jalaki binnen don ni maa kofɔlen in kan ni Ghanaian ka den de don mais a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Angleterre jamana ma ko a ye damatɛmɛ wale ta ka a ɲɛsin musolaka dɔw ma ko fo musolaka 5 hakɛ damatɛmɛ wale mun ni a kɛra jalako sira fɛ ka kɛ ni jumadonya de ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko métropolitane ko o finitigilakaw polisilakaw olu de jalaki bin ni sennadolanci in kan k'a fɔ ko a yera nin wale in na wale mun ni u y'a kɛ k'a fɔ ko jalako sira de don ko ka kɛ ni a kɛra san 2021 ka taa bila san 2022 waatiw la ni kuma in de la ko in ko nana bɔ ka a bin sɛbɛnfuraw bɛ ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ sifinnaka in ka se ka a ka koɲɛw ka lajɛ cogo min na kiiri tigilamɔgɔw ka se ka jɛyali kɛ a ko la
keba ame bi kunnafoli kuncani dusuman kasa ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ musolaka dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko kura kaba jakite ni ale tun ye musolaka cɛsirilenba ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko musolaka in a ye an ka jɔnjɔn lapasa ka kɛ ni juye kalo ye san 2019 kura kaba jakite ale de tun ye mali jɔnjɔn ta k'a fɔ ko a bɛ bɔ moribabugu ka taama a sen na ka se ka taa jɔnjɔn di jamana kuntigi ma o waati la Ibrahim Boubacar Keita ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jɔnjɔn kan ka labato bawo ko kɛra ka kɛ ni kidali maa minnu bɛ farafarali la ko k'u ka yɔrɔ d'u ma ko olu maa dɔw tun k'i ye an ka jamana jɔnjɔn ta ka a jɛni o de nisɔngoya yirali sen fɛ musolaka in a tun ye jɔnjɔn ta ka wulikajɔw kɛ ka taa Mali lapasa ka fɔ k'a bɛ taa jɔnjɔn di jamana kuntigi ma ka sanga ni nin waati in de ko musolaka in ala ye a miniji dɔgɔya ka kɛ ni jumadon ye a ka janaja kɛra kunungo karidon la k'a fɔ musolaka in cɛsiri ni wulikajɔ tun b'a la faso kanu ani fɔ ka taa se faso jɔnjɔn lapasali ko de b'a to jamana bɛɛ lajɛlen kan ka tasibila kɛ ka ɲɛsin kura kaba jakite ma keba nin de bɛ dansiri an ka wulada in na kibaru la ka kɛ ni bi tɛnɛ ye juye kalo tile 7 san 2025 mun sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen na an b'aw fɔ k'aw koɲuman dɔn jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la a balimakɛ Keba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45